Bamako n'o ye Mali faaba ye Abubakar Pamatek bɛɛ misɔrɔ bila ji la ka sɔrɔ k'a siri a kunna walasa ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ ka nɛɛma sɔrɔ ka funteni kɛlɛ. Mali jamana n'a bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw fɛ ne bɛ ji camanba de min wa n bɛ n ka turban meleke n kunna. Ma dɔw la n b'a ɲɛgin i n'a fɔ Pamatek b'a ɲɛfɔ cogo min na. K'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ ka se avril kalo tile 5 ɲinan san 2024 funteni barika bonyana kosɛbɛ a tɛmɛna 45 kan degré Celsius n'o bɛ bɛn 113 ma Fahrenheit. O y'a yira k'a fɔ ko funteni barika bonyana fo ka se 48.5 ma Celsius la Kayi mara kɔnɔna la n'o filɛ nin ye jamana tilebiyanfan fɛ. Tile damadɔ dɔrɔn o kɔfɛ dɔɔni bɔra funteni fanga la a jiginna ka na hakɛ la an degelen don min na nka o n'a ta o ta gɛlɛyaw bɛ senna baw a degré bɛ se fo 43 ma midi waati fo ka se su ko waati ma Bamakɔ. O waati b'a sɔrɔ tile ŋanakatalenba de don jamana faaba kɔnɔ. Jamanadenw degunnen don nin ko in na ka fara gɔngɔn kan o min fɛnɛ bɛ ye fiɲɛ la ka ɲa. A ka gɛlɛn kosɛbɛ ni funteni waati in na. Usman Jara ye nin fɔ moto taxi bolila don se si tɛ an ye an ka baara de kɛ. Diɲɛ cakɛda so min sigilen don waati jateminɛli kama n'a bɛ wele ko World Weather Attribution WWA tun y'a lase ko yɛlɛma fosi tɛna ye waati yɛlɛma taabolo cogoyaw la avril kalo waati ko k'a sabu kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔw ɲinini ye maninfinw fɛ ko dɔ de bɛna sɔn ka fara o ko ninnu kan k'a sabu kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ ye min ju bɔra fiɲɛ gazima la a ye min fara kan.